Malo daga gele. Don be sore bulu wakita. Bulu boke. Amor boke. Apa gele di bala ka fara kurna. Bisigo kan ipa gele di be chamana ka. Kawa, nene ga po. Kasira. Ya fa na, na ga dugu. Kale to to akati. Ni ko sarani la. Ni to shisha ko na ka ma mbo ko shisha. Zofa. Kuna jamu kati makenya nene bentala tongo. Alhamdulillah. Nkon ba don ko ni ma do wore fo. Ni timu fo so wai. Wallahi abakalama. Nene ka so wor kon te. Abe nga duto ni. O de ben deme. Ana musu telani. Nte fo ekuina. Wa olu yere ta tem toro de. Olu ta man toro de. Fo loazi chegana kulukutu. O mun dona nga soni ngono. Wallahi nga so worte sara. Nte lafiya nga du kono o kera kaba ko do e mulu nga bi ko niya wallahi ni teni ne ma ko ni ma atefu bi e kala je nani musumani do te ga du wallahi ba ni do de poto palaki nyogongo nga o tege ne ga du ko na bi i do nga ta kam ni tise ka ke e kala do ba e ku tani kamalin koro ku bi ta ye te wa ye Boya. Soro la kana tu. Ndenge nene yete. Ndambi koroke de ma. Vie ko ni. Uba ko mu ko wiye. Awole kama. Awo, ne koroke. Awo, bi koroke. Ai chorwa, esi ma ne koroke tara bai. Ndenge. Emana ga so juru, emana ga so ta sa. Ene ne ga so ta. Mu ne ga so ta ka mo de ma. Chorwa na me sa mu ne koroke tara bai jila. Me na sula ka ta. O ko me na mu fiena. E ma ga so la ka ta da. Ko ma ma ta se ro la fu. Awole ka na so wori chima. Ko kana ja sa. Ate la ko jole me dala. Chorwa. Aha. Me la fena ko koroke tara bai jila. O ma fara ka na fena ga wari no da. Ne ma ko tola. Ne ko mo wori bi na bi. Awole. Do ga wole sisa. Ko jole me dala ji ko. Chorwa. Me kuma ne ni manyala ka fena. O me ba su bi me na ma ko ta chorwa. Sabe e ba fega ko ki ni mina ne duga temeleka ngode mo ma so wari to ika wole ko ko ka joro kana e ma bugia so wari ya awo ngono me na so wari di masaya me d'accord o teliare o ke ga nyaare o ke ga nya su ko nya ko na su kula so wari war ko era de mai akena ha ndege e ma bugia so wari ya ndege ni mani fo yede mani fie ngode gika fi ko de ka kana nga so wari e ma bugia so wari chorba no ne time fam abra ni gele baklina to be ga no wage ga nyesi no ma ere ba gele ga nyesi mo ma ai chora wallahi hijo be ga ne ba fa be na ni kalo yara la wafla ne bedima wakalo na ta ni no ga ma bana wafla kele ne bedima e bana zi e abogli ma ga kuma be e chorba ni ne me fa ga tene
Ancle, otra mujer a. Kuge era taramide. Sirunde. Mugati ya utro tore be so kono ina. Kanake itakaniki. Kuge kanamge. Ipaka yele magagaya muso kore kanake. Kuge wone do. Sada. What am I doing here? When I love I never lost it over. Tell me what will come to my name. What's going to be? I love to come on down. No, it can't even make. If we're putting a little from Lamsia, we're not better. Oh, I'm not fishing area. I don't believe that I want to do my best. I will let you know. Danny. I don't know what I'm doing. The plumber is up. Ouais, sécurité. Ouais. Tiens, moi. Yeah, just what I got for C'est amené quoi? À quel village il va? Eh, na che suguru tana mali ko ngati o madam na me na to kalama. No ama fo. Aha. Na che suguru tana to suguru mali ko na me. Suguru tana to suguru planche crevete ali clou abeda ele. Suguru clou ke ma fla ci sai to kalama. Clou ke le ke ma fla. Suguru clou ne ke ma fla. Mali ko na. Alors que gouvernement ko mi ko ka to fende la. Mais fen fo de ke suguru tubu te suguru malu te suguru ko te suguru. Ali gela ko ni yere ni gouvernement ma fere na che. So la me ta ka mali ko la. Ngeriye. Yo de gan kumai ma orang sen masih ma sen gila orang na. Chane do ka me ta. Na fora ko amar go dibna gila ya maya. Minna prabu amar go dikira anga amar go minni kira gila ya mur. Ala mo to amar go ko mo sa ni. Yaro mimi. Ka ko puten sinero wallahi di mata. No, ko pati ni si mo. Ma etu mi kala ma. Politician do gouvernement mo ko ko eta be kala ma. Mo goro ko le anno. Suguru tura, pempe tura anno. Ache ko ba se oro de. Ay malgoy woni ala ka ma. Ache ko ka meta ka mali tulu bola no. Mena gila me jaga kala no ferge. Mena be bola jo manga mali tla ngadama. Bo na e ko ka me am be ka jaga kala no. Na ti ka nyoso. Ame mu meke. Ana be nya bo don no ne ku be. Me ja che ko ma no sare. Na me ta me se ma. Jamana ko wonde to ba bana wallahi. Antlea. Mon frère. Ça va. Tiens, on va voir la main. Moïse. Kemba. On va voir ça. Alors, il y a la main. Les gars, je vais nous voir. Il y a la couette. Ok, les noms, ils font ça. Tiens, on va te voir et tu vas dire. Que maman pour suguru ti. Aha. Ma fiana. Non, non, tu vas pas. Tiens, où est mon frère? Il y a comment bien mon là. Mon gros banane, nous fait un ouvert. Mon bébé ne fana fe na se baro alo bo ne na lekse boro na muluku kilini la ta gala rere be bu no sama wala ne na lekse me na blan Oh, presque venu du kashi quoi. Et que l'exé m'a pas dit va pour faire la mina. Il est ouais que l'exé. no vraiment wala ma non total be pardon quoi Il est venu du no wala ta chorwa to do ya mala be pardon rere no de du ka so man ni jamana gala le no afla le amasika sukuru so saka matira Je comprends. Presque. On met le iPhone mon téléphone. On met la chose. be iPhone fana iPhone ke. wala ni telephone do be bu folo Nan téléphone be ne pour que ne ko ni ke pour ni ke pour ne ka iPhone sa ne ba. Ko be ne ko na be. ko ba ti sai bla be zero don don Ko benga l'exé ga chila quoi. Donc betaya na ga persona quoi. ko ke fo Ma ti gati. kamera ko fi Tandola. wala Tiens, ne va bla quoi. o fera ai ma che dame Dame. che ba che me darala manye muna gana che alaka masa em se giga le per pleka ko che tu che nga che ma tanga re be kwa
n'a cɛ danga tɛ sa Non, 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 cɛ n tɛ foyi sa. non mais bɛɛ n'i ka plan de don bɔbɔ ka 12 yɛrɛ fana bɛ ka plan Non, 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 e bɛ se ka malo san ka di ne ma cogo di ka iPhone san ka di ne ma sukaro ta n'an dɛsɛra k'o ban ka te la. mais Ne bɛ yan nɔ. mais ne b'a ɲini ale de Non, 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 E b'a ɲini ale de cɛ kama. ye ne déçoit yɛrɛ de. Ne yɛrɛ tun Wallahi. b'a yɔrɔnin fɔ dɛ. n'a cɛ n'a digila a ye sa quoi ne ka plan de ka plan ye aw yɛrɛ fana sa Ah bon, il est non, non, t'as non, une sira là. n'a kɛra cogo min na an ka ca a tɛ dogo an na yan nɔ. a banna C'est vrai. I b'a kalama o don ne tun bɛ n'i ka l'église jan duuru la. ahan Cɛ dugu jɛba la a bɛ t'i jɔ an da la ko lɔnso wari bɛɛ tɛ Mali gɛlɛya dɔn nin wagati la. mais i b'a kalama ne ka lecture ɲɛ donnen don e ni kɔrɔkɛ la baara mais i b'a dɔn o de y'a ca la fana Non mais min fɛ nin b'a dɔn. ɔn Don dɔ la i bɛna sɔrɔ i ka l'église jɛlen bɛ du kɔnɔ. a kan tigɛ a ye n'a ko a kan tigɛ yɛrɛ de quoi yɛrɛ de ne tɔɔrɔ diɲɛnatigɛ la a kan tigɛ a bɛɛ ka lafiya sa Oh. n'ale kana nin kuma fɔ ne ɲɛna D'accord nka donc ni grand frère de y'a ja la o y'a kan tigɛ dɔrɔn n ko n'a y'a bannen dɛ a b'a kɛ bilen dɔrɔn nɔ an tɛ taa n'a a ma. ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɔrɔn de la e tɛ nin ko sugu nin na sa Non ma fɔlɔ a jara kɛra dɛ. cogo o cogo a kɛ ten hali n'o sara ne la Ko ni fɔlɔ ni guwan sɔrɔ n'anw ma bana. a banna foyi D'accord. fɛn fɛn da k'a la Yɔrɔ ne yɛrɛ bɛna bila fɔlɔ cɛ n kan ka taa plan dɔ la an ka cɛ. a banna Wa an b'a kɛ ten. fo ba tɛ ko bɛɛ ka ɲi Ça ouais bi. Sisan interdit la, y'a tout sisan interdit ka la. Ah, nka cɛ, tuma sisan ko yɛrɛ, gouvernement mɔgɔw ko ka sisan. réseau fan bɛɛ non sisan n'a ye yirida san ka cɛ i mago sara cɛ ne yɛrɛ min fɔ ka kɛlɛ lawuli mais cɛ ne ta ma bɔ yɛrɛ ko i tɛ fa sisa la Voilà, ne ta ma bɔ a simi fanga na bɛɛ b'a kalama An tɛ na yan bila dɛ, sinon kɔni nka cɛ, an ta bɛ k'a la jamana n'i ye. yɛrɛ dɔrɔn jɔn kɛ Allez, An mon frère, b'o cogo di? ça va. Wa, C'est bon, ouais. ouais, ouais, Ça, je vais m'en faire. olu fɛn fɛn. Il y en a marre. C'est prince. wa ma mun de b'i la Oui, prince. fɔli kɛcogo ma diya bi dɛ Ni le tigɛ a fɔ. N'a kalama nin y'a kalo kelen kɛ kan ka da dɛ. han o ma ju Fatima. N tɛ fɛn fɛn don hali sɔgɔmada in na n bɛ ka fɔɔnɔ yɛrɛ ma n bɛ ka ɲɛnamini fari to ka kalaya. Ne tun bɛ y'a kɛ tifoyidi de. tifoyidi Ahan. n donna dɔgɔtɔrɔso la ka taa lajɛ o ye ne jatigɛ dɔɔnin dɛ Ah, prince. Ni ba kɔni bɔra a kalama dɔrɔn i bɛ sa de. a fɔ k'an fila bɛ faga ɲɔgɔn fɛ kɛ i ka lajɛ bɛ se ka mun de k'i la i bila bɛɛ la sa i fana kɔrɔ kuma jugu fɔ sa kana kɛri tun kɔnɔ sa i fana Prince, ne ka lajɛ ka kuma nɔgɔn koyi. ne yɛrɛ y'a fɛ ko n ka ko ka nɔgɔn o ma deli dɔn i ka jɔrɔ o la yɛrɛ n'a ko k'a bɛ min k'i la a b'a kan fila de problème foyi t'a la taa so Ok, n bɛ taa so. voilà et puis reposer i hakili lafiya foyi tɛ yen i y'a mɛn Awɔ. ok k'an bɛ o la Ok, aw k'a mɛn. wa k'an bɛ non n ka cɛ kabako don mɛ i b'a dɔn ko funteni yɛrɛ de bɛ na ne tɛ se ka sigi an ka cɛ ne bɛna fɔlɔ han Yɔrɔ, ah wa kabo kɔfɛ. Non, ne da tɛ wuli. Ne fo ne A gasi. fɔra ninnu yɛrɛ, ninnu ye o bɛɛ don so kɔnɔ. U ye o bɛɛ don so kɔnɔ. Olu ko ni kɔngɔ b'o la, mun de bɛ b'o la? Filɛ, ka taa kɔnɔ la ɲɔgɔn na sisan. Ah, an b'an sigi sisan, an b'an ko tɔ la ni gɛlɛya min. Bamakɔ tɛ yan ne fila bila bi ne ye bila de Siga t'a la dɛ. n'a ban don Ok. Ni ma fɔ ko Mali bɛ diya, walahi Mali bɛ diya. Tarawele. Hmm? Ne yɛrɛ mɔgɔ ba de bɛ E mago de la o ka di. I denmuso dɔ. Ah, kula, ne kɔni tɛ ka foyi faamu kuma la kula. Fo n'i gɛrɛ n'a ta kɛ. E ni musokɔrɔba i b'i jɔ da la k'i bɛ kuma i cɛ fɛ. N'i yɛrɛ ko ɲɛnamaya. Ne ko i denmuso. Papa. Hmm. Ni sebali ma di. Ka siga ma wa Batoma, ka siga ma tugu. Parce que a ka bana in kɛ, ne sebali ma di. Batoma kɔni filɛ ne kɔni ma dɔn foyi tɛ Batoma filɛ denmisɛnnin fitinin ninnu sa i b'a dɔn Batoma mana bana dɔrɔn a ko bɛ tan to a tɛ se ka ko foyi k'a yɛrɛ. A bɛ se ka kɛ. Ɔn. Batoma denmisɛnnin fitinin. An tile. An tile ba. Nka Batoma somɔgɔw. Tɔɔrɔ sɛ. Ba i bɛ arajo lamɛn la dɛ. Batoma baara ka bɔ na. Kuruya kuma min fɔ nin ne kan ka lajɛ ni ɲɛma dɔ ye. Batoma! Batoma!
Non, pas de tonnerre. Namba. Tu mets à boire, né? On va boulot. Baila tuh. Il est là. Quand on m'a électrifié, il est comme ma ça. Hein? Moi, je m'en fiche, je m'en vais pas à Ayo tuh, Pak. Namba. Mon est là. Bapak itu nggak